Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoni gafew lakalili kɛnɛ kan bi alamisadon na min bɛ bɛn mai kalo tile 18 san 2023 an b'aw fɔ ɲɛna aw danse arajo Joliba ale fana sanfɛ Bamako, Segu ani Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'a bɔlɔlɔw sanfɛla la minnu fana bɛ kan filɛ yen nɔ an b'aw fo dante foli min na an b'a fɔ ɲɛna gafew olu bɛ an bolo kɔrɔ bi minnu bɔra mina minnu kɔnɔ lakale aw ye a bɛ tali kɛ les échos welewele ale bi yan nɔ Nouvel Horizon ale bi yan nɔ min ye les essors ye ale bi yan ka se républicain ale fana b'a kɔrɔ fo ka taa Espoir de Bamako ni kuma dɔ ninnu de bi yan an bɛna minnu kɔnɔ kuma lakale aw ye limanaw gafe fɔlɔ bɛ tali kɛ les échos welewele la ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko an ka député minnu bɛ n'o ye CNT députéw ye n'a fɔ yɛlɛmani dɔ bolodara o kɔnɔna la kɔsani na min bɛ yɛrɛ kɛ Isa Kawujim ni ale de kun ye CNT ɲɛmaa dankan naaninan ye ko kabi Isa bɔra CNT kɔnɔna la fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko mɔgɔ kun ma bila a nɔ na fɔlɔ o de la Conseil national de transition k'u ye ɲɔgɔn ye boloda dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ la a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen kalo tile 15 kɛra k'a fɔ baara dɔ bolodara baara min n'o bɛ tali kɛ mɔgɔ 2 ɲɔgɔn na ka sugandi k'olu bila jɔyɔrɔ kuraw la CNT ale kɔnɔna la o jɔyɔrɔ ninnu dɔw bɛ tali kɛ i n'a fɔ ko u ka commission minnu bɛ yen nɔ olu bureau minnu bɛ CNT kɔnɔna la ka o bɛɛ falen o baara tɛ nka jɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni mɔgɔ kun tɛ a jɔyɔrɔ ninnu na fo ka se nin waati ninnu ma se ka mɔgɔ bila a jɔyɔrɔ ninnu na CNT ka session d'avril n'o y'u ka baara min bolodalen don avril kalo in kɔnɔna la ka kɛ o de senfɛ o la fasiri n'o ye les échos ye a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen i n'a fɔ jɔyɔrɔw bɛ yen n'u k'a ma ko poste de 4e vice président o tun bɛ Isa Kawujim de bolo yɔrɔ Isa Kawujim ale bɔra CNT kɔnɔna la ko sugandili de kɛra walasa min ye se ka bila a nɔ na cogo min na tɛgɛ ɲɛsinna maa min ma o la o de ye min ye Ahmed Almadan ale de sugandira ka bila Isa Kawujim ale nɔ na n'o ye CNT dankan naaninan 4e vice président mana bɔ yen min bɛ tali kɛ fana secrétaire parlementaire o naaninan in k'o fana jɔyɔrɔ in fana maa min tun bɛ o la o ye Sori Ibrahima Kaba Jakite ale fana sugandira ka bila ka taa baara wɛrɛw la jamana tɔgɔ la min ye Faransi jamana ka Lyon kabi ale fana taara yen ale ka jɔyɔrɔ in n'o ye 4e secrétaire parlementaire o kuma bila o fana jɔyɔrɔ in na min bɛ tali kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ an min fana sugandira ka bila o fana jɔyɔrɔ in na ye Aliyun Gueye ale ye Conseil national des jeunes ɲɛmaa kɔrɔ de don ale fana bɛ CNT kɔnɔna la nin waati in na ni maa 2 min filɛ n'o ye Ahmed Almadan ani min ye Aliyun Gueye ye n'olu sugandira ka bila ni jɔyɔrɔ 2 in na sugandira cogoya min na o de filɛ nin fasiri ka lakalili la a yira k'a fɔ maa caman kun ye kanbɔ jɔyɔrɔ in nɔfɛ nka kɔfɛ ka ɲɔgɔnyew bolodalen kɔfɛ u kɛlen k'u ka ɲɔgɔn faamuya i n'a fɔ CNT ɲɛmɔgɔ ale b'a ɲɛfɔ cogo min na ko bɛn kɛra ko la maa 2 min tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye olu maa kelenw ka sɔrɔ ka jɔyɔrɔ in ɲini aw ka sɔrɔ ka wuli ka kala ta u ye n'o de ye k'a fɔ an sɔnna walima an ma sɔn o de la kalata in bolodalen kɔfɛ bɛɛ kɔni y'i ka sɛbɛn ta fanaw ka taa yira n'a sɔrɔla i sɔnna maa 2 ɲɛ walima n'i ma sɔn o de la jatew bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ maa 100 ni maa 39 CNT maaw la olu de ye kalan in ta minnu ni o jaabi sɔrɔla a yira k'a fɔ maa 4 ɲɔgɔnna bɛ yen olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ a ko siratigɛ la jaabiw bɔlen kɔfɛ min ye bulletin 4 ye o sɔrɔla a kɔnɔna la minnu n'o ma ta ba la min ye maa 10 ɲɔgɔnna ye olu y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn ni maa 2 ɲɛ ka maa 100 ani maa 22 olu y'a yira k'a fɔ k'u sɔnna ni mɔgɔ 2 ɲɛ ko ka jɔyɔrɔ in di u ma
a bɛ n'a fɔ maa fanba o de sɔnna k'a fɔ min ye Alioune Gueye ni an bɛ Mahal Madan ko k'u sugandi k'u bila nin jɔyɔrɔ ninnu na n'o ye 4e vice-président ani 4e vice-président du CNT ani 4e secrétaire parlementaire ko k'u bila nin jɔyɔrɔ ninnu na. Jamanaw ayiwa ni yɛlɛmani ninnu de bolodara ko kabi Isa Kawujim waati min na a bɔra CNT kɔnɔ fo ka n'a bila sisan ka jɔyɔrɔ in maa kuma bila a la fɔlɔ ni Sori Ibrahima Kaba Jakite ale sugandilen jamana fɛ k'a kɛ consul général Lyon Faransi jamana kan ale fana ka jɔyɔrɔ mɔgɔ kuma bila o nɔ na. Baara ninnu bɛ to sen na a yira k'a fɔ hali commission minnu bɛ yen n'olu bɛ CNT kɔnɔna la ko falen-falenni dɔw bɛna don o fana baaraw kɔnɔna la yɛlɛmani don nka a tɛna fɔ bureau bɛna falen bureau falen tɛ nka maaw de bɛna jɔyɔrɔ bɛna falen-falen a ko siratigɛ la. Kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Eco kɔnɔna la aw bonya b'a la. Bɔra fasirili sɛbɛn Eco kɔnɔna la an bɛ don min ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye sɛbɛn min n'a bɔra sɛbɛn min na jamana ma sɔn sɛbɛn in ma fiyewu ni o ye Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw lafasali ma an k'a ma ko Haut Commissariat des Nations Unies droits de l'homme HCDH ale ye sɛbɛn min bɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura a fɔ ko ayiwa ni bɔnɛ kɛra murakaw fɛ yen nɔ Russie jamana kɔni bɛ ka ayiwa a y'a ka tiɲɛ naani fɔ kunun ko Conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don lakanako ma Russie jamana y'a ka tiɲɛ naani fɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ Russie bilama ale de ye jamana ye diɲɛ ɲɛfɛ min bɛ ka Mali dɛmɛ a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen la fasigi ka lakali la asa ko bi o tɛ se ka nin sɛbɛn fasugu bɔ ka ɲɛsin jamana ma jamana min bɛ yen n'a bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka bamanciya wale kɛlɛ ni kuma bɔra maa min da o ye Rusiw ka lasigiden min n'a bɛ Nations Unies kɔnɔna la n'u kama ko AMFTV ale de ye nin kuma fɔ a ko nin tɛ se ka kɛ ka ayiwa sɛbɛn min yɛrɛ olu yɛrɛ ka jate la ayiwa sɛbɛn de don min ni nafa t'a la walima kun t'a la kun ni ju foyi tɛ sɛbɛn in na ka ɲɛsin Mali jamana ma an bɛ waati min na ko sisan sabu ko n'i y'a lajɛ Sahel kɔnɔna ni Sahara kɔnɔna la yɔrɔ kuma tun bɛ ka kɛ min yɛrɛ kan o de ye n k'a fɔ Sahel jamana 5 minnu bɛ yen ko Conseil de sécurité tun bɛ ka barolasigi kɛ o de kan o barolasigi de senfɛ Rusiw ka lasigiden min filɛ nin ye ni o ye AMFTV a ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko Sahel jamanaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini bamanciya wale bolo bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana yɛrɛ ko n'a fɔra ko Nations Unies ka bolofara min filɛ nin ye k'a filɛ nin ye ka sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko fagaliw kɛra Mali dugu dɔ la n'u k'a mɛn ko Mura ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka baara gɛlɛya u bolo walima ka jalaki fu bin u ka jalaki min yɛrɛ ni nafa foyi t'a la kun foyi t'a la fo ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka baara gɛlɛya u bolo o de la Rusiw ka musolaka min filɛ a y'a yira k'a fɔ sɛbɛn in kɔni olu b'a kɔn olu Rusi jamana bɛ a kɔn fo ka se a dan na wa olu tɛ ba yɛrɛ don sɛbɛn in na ko sɛbɛn in olu t'a bila ko nafa bɛ a la sabu ko kun jɔnjɔn foyi t'a la fo ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fereke don u sen na walima ko kun wɛrɛ foyi t'a la politiki kow kɔ limanaw ni o kuma fɔra u tilala k'u jɔ tuguni Rusiw ka lasigiden min filɛ nin ye ko n'i y'a lajɛ bi Occidentaux n'o ye setigi jamana ninnu ye ani lamɛrikɛn jamana fana ko waleya min kɛra Mura marisikalo ban waati san 2022 ko lamɛrikɛn jamana ani Occidentaux n'o ye setigi jamana ninnu ye k'u bɛ fɛ de ka Mali jamana politiki yɛrɛ nasira ka gɛlɛya don Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ Rusi jamana y'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔla ko fɛn bɛ bi fɛn min bɛ yen n'o kan ka waleyala n'o kan ka bɔ nin jamana ninnu fan fɛ ka ɲɛsin Mali ma o de ye dɛmɛ ye o de ye ka se ka Sahel walima Sahara jamanaw n'o ye cɛncɛka jamanaw ye k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ bamanciya wale kɔnɔ sabu gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Sahara jamana ninnu kɔnɔna la bi o de ye bamanciya wale ye a yira k'a fɔ yɛrɛ Menaka mara kɔnɔna la u ye misali ta o kan ko jɛkulu fila bɛ yen n'o ye État islamique au Grand Sahara ni min ye GSIM olu de bɛ ɲɔgɔn na Menaka mara kɔnɔna la olu bɛ ka jɔyɔrɔ kɛlɛ kɛ yen yɔrɔ ninnu na
ko o kɛmɛ gɛlɛya bi kosɛbɛ Minaka mara kɔnɔna la hali ka taa Burukina ni Mali dancɛw yɔrɔw fana na minnu ni bamanciw ka daga yɔrɔba ye o yɔrɔ kofɔlenw ye ko munna diɲɛ kɛlɛ tɔnba walima communauté internationale walima ka taa se occidentaux ma n'o ye nazara jamanaw ye olu tɛ fara nin jamana ninnu kan k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ hali Libi jamana kɔnɔna la Libi cira ka filenkolo ci san 2011 jamana o kɛra sababu ye min ye bamanciw yɛrɛkɛra ka bɔ Libi ka na Sahara kɔnɔna la ko nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Faransi ka laɲiniw de ye Faransi min ni ayiwa a bɛ birifini biri a yɛrɛ kan ko a bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma Sahara kɔnɔna la ko misali yɛrɛ ye mun ye Mali ta u nana san caman kɛ yan se ka foyi bɔ bamanciya wale la Rusiw ka lasigiden y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye misaliw de ye misali minnu b'a yira k'a fɔ ayiwa dɛmɛ de bɛ se ka ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma u ka se ka dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ n'o tɛ n'u ko k'u bɛ na ni sira wɛrɛ ye ko fo ka ayiwa u sen don jamana ninnu kɔnɔ kow la u ka a ɲɛnabɔ u yɛrɛ nɔ na ko o de tɛ se ka ɲɛ rapport min bɔlen filɛ nin rapport in ko nafa t'a la a bɛ na ni gɛlɛya de ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani diɲɛmaa cɛ bi ko communauté internationale k'a lajɛ ka wuli ka Sahel jamanaw dɛmɛ walasa u ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya a ka se ka sinsin u kana kɛ i n'a fɔ u bɛn'u jɔ a jamana ɲɛmɔgɔ ninnu jɔyɔrɔ la k'a fɔ de anw de bɛ aw ka gɛlɛya dɔn an b'aw ka gɛlɛya ɲɛnabɔ aw yɛrɛ ye ka sɔrɔ ni farafinna jamanaw u yɛrɛ ka gɛlɛya u b'a dɔn u bɛ se ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye mun tora k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ o de ye kunnafoni yɛrɛ ye Nouvelle Horizon jamanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la jate laban dɔ bɔra kɔsa in na n'o ye sɛbɛn dɔ fana ye rapport don min bɔra n'i ye jateminɛ kɛ OIM n'o ye Organisation Internationale pour les Migrants jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ tungala tagalaw olu ka koɲɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko araba mɛ kalo tile 17 ko maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la kɛlɛ y'a sababu ye n'an ko ma ko déplacés ko dɔ bɔra a ma hakɛ la i kɔnɔna la yan nɔ yira k'a fɔ yɔrɔ décembre kalo la san 2022 ko maa 400 ani maa 12 ni maa 300 ni maa 87 olu de kun wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la kɛlɛ y'a sababu ye ko nka dɔ bɔra maa hakɛ la a bɛ n'a fɔ maa min seginna ka taa i sigiyɔrɔ la o fana o de cayara yira k'a fɔ bi na bɛ maa 400 ni maa 12 ni maa 300 ni maa 87 bi a jiginna ka na maa 375 ani 5 ani maa 500 ani maa 39 avril kalo tɛmɛnen san 2023 o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ jate laban min bɔra min ye Organisation Internationale pour les Migrants ale fɛ o b'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ dugu dɔw tɔgɔ fɔlen bɛ ko jate in bɔra yen nɔ de a bɛna fɔ maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la dɔ bɔra a ma hakɛ la Douanza Bandiagara Gao Mopti Douala Segu Tombouctou Kulikoro ani Bamako yan nɔ ko maaw seginna ka taa u sigiyɔrɔ la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko nka dugu dɔw fana bɛ yen maa minnu bɛ yen ni jateminɛ kɛra k'a fɔ dɔ farala olu fana ka maa hakɛ kan minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la u bɛ tali kɛ Sanmara Sikaso o yɔrɔ kofɔlen in na i n'a fɔ OIM ale ka lakali la jamanaw kunnafoni farala ɲɔgɔn kan Mamani Ture de fɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bɛ a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor jamana ka fasiridi sɛbɛn a kumana a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔw bɛ ka tigɛ sisan walasa jamana kurukara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila lakana hukumu kɔnɔna la cogo min na o la fɛɛrɛ in ko a ma ko politique de sécurité nationale baara boloda dɔ de don min na a bɛ ka labɛn sisan jamana ɲɛmaayaso fɛ o la maa minnu bolo bɛ a baara la k'olu ye ɲɔgɔn ye kɛ kulubakaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka hakililaw kɛ kelen ye o de la sɛbɛn min n'a bɛ bolola sɛbɛn yɛrɛ ko a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la ka ban a yira k'a fɔ sɛbɛn min filɛ nin jamanaw nin bɛna kɛ sababu de ye Mali jamana lakanabaliya min ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ an fɛ yan nɔ se ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ dɔrɔn lakanabaliya ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la o de la politique de sécurité nationale baara in bɛ a sɛbɛn in tɔgɔ de o ye ko maa minnu da bɛ lakanako la
n'olu bɛ baara la jamanakuntigi kɛrɛfɛ kulubakaw fɛ yen olu de ye ɲɔgɔn ye an min bɛ a koɲɛ yɛrɛ ɲɛma o ye général Yamusa Kamara ale de bɛ a koɲɛ ɲɛma a bɛ minisiri jɔyɔrɔ la bi ale de bɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ lakanako koɲɛ bɛɛ lajɛlen ladiliw la ale de bɛ k'o baara kɛ limanaw a yira k'a fɔ général Yamusa Kamara n'a baarakɛɲɔgɔnw ko u bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ nin ko siratigɛ la fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ joona yɔrɔ ayiwa hakilila in yɛrɛ kun tara a mɛnna kabi décembre kalo tile 22 san 2014 waatiw la baara in kun daminɛna conseil supérieur de défense ale fɛ e ka sigi min kɛra décembre kalo tile 22 san 2014 ka se ka sɛbɛn in yɛrɛ don ba la sɛbɛn in ka se ka kɛ nafa ye ayiwa ka se ka nafa lase jamana ma ko u ye sɛbɛn in ta kokura ka kɔnɔkumaw lajɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen ka se ka kura fara o kan ni fɛɛrɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen ka se ka o yakubaya walasa ayiwa jamana bɛ lahalaya min na bi lakanako siratigɛ la ka se ka don ba la o de la bi bi in na sɛbɛn min filɛ n'a bɛ bolola bi a ka don ba la o de ye ko kɔrɔtɔlen i n'a fɔ Yamusa Kamara la général ale ka fɔ la o la ko ɲɔgɔn in a bɛ sɔn ka kuncɛ juma natɔ in na min bɛ se ka fɔ a ko la hakilila jiginna o de ye k'a fɔ ayiwa gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna la lakanako siratigɛ la bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ caman de sɔrɔ a la hali n'a ma ban pepewu dɔ kɔni k'a la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la lesɔr fasidi sɛbɛn kɔnɔ an bɛ don min ye républicain ale kɔnɔna la mana républicain y'a yira k'a fɔ ko faransikaw ka kunnafonidila min n'ale kun tununa n'a tilala ka ye ne ka ye Olivier Dubois de ma Olivier Dubois ayiwa ko a na kɛ jalaki binnen bɛ faransi kɛlɛcɛw ka bi dɛ limanaw ko ka sababu kɛ ko Olivier Dubois tunu wagati ayiwa ko u ma fɛn fɔ a ye a bɛ fɛn min faamuya u m'a yira la k'a fɔ ko ayiwa a kun kan ka taa ɲininkali dɔ de kɛ bamanciw ka ɲɛmɔgɔba dɔ bɛ yen mana Olivier Dubois kun kan ka to o de ɲininka n'o ye Abdal Ag Albakayi o de senfɛ a tununa nka limanaw a bɛna fɔ kunnafoni dɔw bɛ ka poyi ka bɔ sisan ko jalaki a bɛna fɔ faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye armée française ye olu tɔgɔ bɛ ko in na républicain ka kuma la ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra kɔsa in na faransi kunnafonidi sira caman fɛ minnu b'a yira k'a fɔ ko a na kɛ yɛrɛ ko Olivier Dubois ka tununi ko faransi kɛlɛcɛw tun bɛ a ko kalama nka u ma sɔn ka fɛn fɔ Olivier Dubois ye fo kunnafonidila in tununnen kɔ waati min na n'i ye jateminɛ kɛ Olivier Dubois yɔrɔ a yelen marisi kalo tile 20 tɛmɛnen in na ne min bɛ tali kɛ aéroport international la Jori Hamani Ɲamekaw fɛ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛla o de kɔfɛ sa o de y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kunnafonidi sira caman i n'a fɔ ayiwa TV5 Libération RFI TV5 Monde olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ f'a na kɛ yɛrɛ min ye faransi kɛlɛcɛw n'u y'u ka armée française ye limanaw ko olu yɛrɛ kun bɛ ka ɲinini de boloda ayiwa ɲinini min n'o ye ka se ka tɛgɛ kɛ ayiwa Albakayi n k'a fɔ Abdala Albakayi yɔrɔ min ye Olivier Dubois ye a kun bɛ ka taa o de ɲininka olu ma sɔn ka fɛn fɔ Olivier Dubois ye k'a fɔ ayiwa e taatɔ filɛ yɔrɔ min na nin ye n'i ma farati u bɛ sɔn ka i jaso ka taa nin ye nka armée française bɛ nafa olu ka laɲini o ye min ye ka se ka tɛgɛ kɛ cɛ in na n'o ye Abdala Albakayi ye n'a bɛ Al-Qaïda Maghreb islamique la nka limanaw u ma sɔn ka fɛn fɔ Olivier Dubois ye kun min na dɛ k'a na kɛ siga kɛn bɛ armée française la k'a fɔ ko u bɛ Olivier Dubois ka tununi kalama ko a ko de tilala ka taa ka u bolo dan bi bi in na nin kuma de bɛ faransi jamana kɔnɔna la minisiri min yɛrɛ n'o bɛ u ka affaires étrangères kunna ale ye lɛtiri ci lɛtiri min n'a ɲɛ bilennen bɛ kosɛbɛ ko sariya yɛrɛ wulilen bɛ ko in na k'i jɔ kosɛbɛ ko état major n'o ye faransi ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔw ye k'u ma sɔn ka u da don ko in na u ma sɔn ka kuma fɔ a ko la nka kunnafonidi sira caman minnu bɛ yen n'olu b'a ko kalama o y'a yira k'a fɔ ko Olivier Dubois a ka tununi ko faransi kɛlɛcɛw u b'a kalama wa waati min na a tun bɛ ka taa ɲininkali in bɛ kɛ u bɛ a kalama u ma sɔn ka fɛn fɔ a ye fo ka na kunnafonidila in ale
limanaw ni kunnafoni sɔrɔla Jeune Afrique ani AFP olu fana de fɛ an ye nin bɔ républicain kɔnɔ aw bonya b'a la. Fasiri an b'a kuncɛ ni fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ye limanaw a kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Gawukaw fɛ yen nɔ limanaw ko Gawukaw wulilen bɛ k'u jɔ bi ko u bɛ fɛ ka bɔ ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ mun ye limanaw ko kuran tɛ u fɛ yen Gawukaw y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ o ye tiɲɛ ko nka k'a fɔ ko kuran yɛrɛ tɛ sɔrɔ fiyewu Gawo mara kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛmɛ gɛlɛya ye Gawukaw bolo o de la Gawo ko société civile maaw n'o ye fasoden jama ye olu de caman bɛ fɛ k'u bɛ fɛ ka sini yɛrɛ ka bɔ ka bɔlɔn minɛ k'u ka nisɔngoya yira walasa lettre dɔ min n'o cira Gawo marabolo ɲɛmaa ma gouverneur ka yira la k'a fɔ ko Gawo société civile maaw bɛ fɛ ka bɔ k'u ka gɛlɛya da kɛnɛ kan ko n'i y'a lajɛ don de bɛ da ɲɔgɔn kan Ala ye diɲɛ don o don da Gawukaw fɛ yen gɛlɛya bɛ da ɲɔgɔn kan Ala ye don o don da ka sababu kɛ limanaw kuran tɛ ka sɔrɔ Gawo Gawo n'a lamunu bɛɛ lajɛlen la limanaw k'i bɛ kuran de ɲini i tɛgɛ la i t'a sɔrɔ ko ka far'o kan sɔrɔ nagasilen bɛ kosɛbɛ Gawo mara kɔnɔna la k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanaw ko lakanabaliya fana kɛmɛ ka i sen don o la Gawukaw y'a yira k'a fɔ a bɛ san 2 bɔ sisan olu bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la kuranko gɛlɛya ɲɛ foyi tɛ ka sɔrɔ a la ko u na bɔ sini yɛrɛ k'u ka nisɔngoya yira ko siratigɛ la u y'a yira k'a fɔ ko kuranko yɛrɛ dɔrɔn tɛ Société malienne de gestion de l'eau potable n'o ye SOMAGEP ye olu fana dɛsɛlen bɛ ka ji di Gawukaw ma o de la Gawo dugu kɔnɔna ko sini u na bɔ ka nisɔngoyaba yira ko cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ budget contrôle financier impôt trésor ani douane ko olu fana tɛ Gawo mara kɔnɔna la kabi san 2012 fo kana bila an bɛ waati min na ko sisan ko ka far'o kan EDMSA Gawo o fana jɔlen bɛ sen ka kuran di Gawukaw ma Gawukaw y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni kɛmɛ de i b'a fɔ k'olu tɛ Mali fɛ bilen walima olu tɛ Mali jamana ye bilen wa k'u bɛ min fɔ o de k'a fɔ ko kalata min bolodalen bɛ ka bila n'o ye référendum kalataw ye ko ni kuran kɔni ma di olu ma walima olu ka laɲini minnu filɛ nin ye n'a ma sabati référendum ko kuma kɔni ko olu Gawukaw olu sen tɛ a la limanaw ka kuma in sinsin soir de Bamako kɔnɔ jɛkulu dɔ fana wulilen bɛ ko fo ministre min n'ale bɛ kuranko kunna ko f'a ka walan sɛmɛ n'o ye BIPREM maaw ye BIPREM fasoko ko u b'a ɲini k'u y'a ɲini Asimi Goyita fɛ jamanakuntigi ko a ka ministre in labila yɛrɛ de ministre min bɛ kuranko ni jiko kunna o de la bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali BIPREM fasoko fana olu de ye lettre ci lettre in k'u y'a ci jamanakuntigi ma lettre in a cira araba tɛmɛnen mai kalo tile 17 san 2023 ko lettre in kɔnɔna la laɲini foyi t'a kɔnɔ limanaw ko ka ministre min bɛ jiko ni kuranko kunna n'o ye Lamini Seydou Traoré limanaw ko a dɛsɛra yɛrɛ de a dɛsɛra pewu kuranko kunna a ye layidu min ta na waati ko ka kuran di jamanadenw ma BIPREM fasoko y'a yira k'a fɔ ko layidu ma dafa n'i nana baara min kama n'i ye layidu ta n'a ma dafa tora anaw k'i sen bɔ baara la o ka fisa a ka taa wolo ko wɛrɛ la soir de Bamako a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ kuma la ni Ala sɔnna sini juma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale b'a fɔ a k'an bɛn Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97